Jangale to Bodana Moba. Jangale
ya tiro jere du ya bila sini mula jere sama berarti mereka ini dapat telefon telefon ke boleh teman teman ke boleh musuh boleh cerita te kalau mayala ini ramu namri dia ini apa berarti aku ni dalam dia ini yang family ni kalau no mau ya wakari diri boleh ada yang jangan te kalau tu apa macam ada nama bola Belum kita cuma gimana macam kita tu macam kumpulan macam mandi barang bila barang. Kalau kau berada, iman tu berada. Jika kau bermiala, ada bulu muka lainnya. Ada muka apa? Ada bulu muka lainnya.
Yorokande Kando kaga apokoma fo kale ka wulili ko tere ɲɛnajɛ yɛrɛ i bi fo ɲɛnajɛ yɛrɛ de la ale fɛ ani ko ko mana bɛn e ma i k'o bila i y'o bila ani fɛn o fɛn bɛnna i ma i y'o bɛɛ lajɛlen bila o tuma o foli bɛ k'i la arajo so mɔgɔ minnu bɛ yan k'a ye 1000 sɔrɔ ka di olu ma arajo so mɔgɔw arajo so ko polisiw sécurité 1000 sécurité 1000 arajo la wari filɛ ngɔnifɔ yɔrɔ i ka 4000 bila i kun k'a bɛ segin a kan tugun dɛ ko kɔrɔtɛ min b'a bolo k'o tɛ hali olu bolo ko nka ni Ala sɔnna a kan k'a b'i sɔrɔ so i ka 4000 bila bara kɔnɔ n'aw jɛra min ma olu Ala sigi sago 4000 filɛ